Balimao Alnokma, très urgent. Balimao, billet mardi 17 février 2026. Amboraka information télémando soro. Ko jatika wale mogo ko bina jaraka mogo. Nale ka chefu ye iyada agaliye. Kuko kolube fe. Ko ni négociation beke uni Assimi Goïta che. Ko ka imam diko ko be fe ka imam diko de kuga nyamogo ye ni négociation beke. C'est-à-dire que Terro be fait ka fara Mali parti politicien munu be nu ko ta Assimi Goïta fait. Ani mogo munu fara nyogon ka CFR créé ko groupe armé be marfatigi fe be ku bela jelen ko ku be fe ko imam diko ka ke olu ka nyamogo yi. Mais imam diko ma kuma de olu yere des propositions ke Wassimi Nasser de Boraka kuma fo. Voilà. Ibe do pané ça anya don imam kume tande. Ou ko de koube fait négociation beke ko imam kou représenter ko dalembe imam diko de la ou yo de former imam yere ma kuma de ngo ro fana fo ka daka. Voilà. Sur le territoire chama be baba ko aga ministre chama bo ngolu ke territoire di. Voilà aga na mo bla fil la de. Et puis ne be imam diko fo fana quoi. Donc malien anye ni information sur la vidéo fla mena vidéo kala Wassimi Nasser dafo. Aou ne anga janga Wassimi Nasser ka vidéo la je. Aya fo vidéo la mena vidéo in kala aou ne ambe je ka vidéo na je n'ont fait. Je pense que j'ai la vidéo là ici. Des opposants, des hommes politiques sont en prison, donc il ne reste que l'opposition à l'étranger qui essaie de s'unir à travers le CFR et l'opposition, disons, armée. Donc les FLA, le mouvement du Nord, donc qui regroupe Touareg, Arabes et d'autres ethnies, mais qui est à majorité, disons, Touareg, mais aussi le JNIM. Donc le JNIM, la filiale sahélienne d'Al-Qaïda. Donc pour le moment, à l'heure où on parle, donc l'imam Diko est la seule personnalité, disons, malienne, acceptée et respectée par tous les partis, y compris le JNIM, qui accepte son rôle de médiateur avec les autres oppositions. Donc c'est ça la subtilité de la construction qui est en cours. Donc le JNIM, qui est l'acteur militaire dominant, l'accepte comme garant. Et pourquoi c'est important? Parce que c'est le JNIM qui donne le là. C'est pas l'opposition politique. Et on est dans une sorte de d'équilibre des forces entre tous ces acteurs qui trouvent un intérêt aujourd'hui à se réunir. Juste une parenthèse, le JNIM donne le là parce qu'il impose un blocus encore à Bamako. Parce que c'est la force militaire qui impose ses choix au Mali, que ce soit autour de la capitale ou dans d'autres régions. Par exemple, juste une petite anecdote, c'est une très bonne question. On s'est tous étonnés de l'imposition du voile par le JNIM, par exemple, pour les femmes qui sortaient de Bamako dans les bus. Donc, Marfa Tigou, Munungoko Azawadi wo, Munungoko Jeni, Mogo ni Marfa Bouboulou ka Marfa Chibi. Kou Mali Beoudale Moko Kelemina Bi. No bi se ka kele ban Mali kono bi ko ye imam Mahmoud Diko de Malion ye kuma baye de olo yere da fo de Marfa Tugu da fo de o korote ko oni imam kadi de o koroto ye de parce que ni cheni halagele yi ba pané ga bo sanno ma barka bani donc Malion bela jeli kuma ni koro e jume sa ne de la ka kuma ni fo amena nya fo Assimi Goïta ngo Assimi Goïta Shogel Maïga bla, ben les cerveaux bla, anga djanga farangi deme, imason. Ima iba kite kele bandal seri toro Burkina ni Niger tara kele banay. Naloma fangambe Assimi Mbolo de bena mokusa. Sigi tuguni, ima isa, Malien chama de bena ta farabinaka mogo de kasisa. Aben nkorodoa, ni officiel, ni imam Diko ko kale sona. Iba tuabu te so bliaka nunu to ka wole ko terotero o ba fo ko révolutionnaire ay sirita ide ubu to elema enku France 24 RFI on ne keni ba fo parce que en ba do mais olu de taw ka media olu ba to fo to mi no mo te siga wula o nie ku encadrer de coup de politique kele kono sisa de yo zone fefe menasa bebe tubulu sa ni négociation beke olu yo zone minna bebe tubulu Ima obeka perese, ima uka aranforu beka na. Ça devait faire parce que à rapport des forces de beke quoi. Parce que Assimi Goïta avait fait Assimi Bestan fait keleminya. Ou langage de forces di. Ça dit que ni force bila miski ngame en karamo aidara koni miskili bila tro kif so bebe donc. Ni nunu dusu bora kasiter ni bisaba jengaro duguja Assimi be bolu no fe ko deli ka waru duma.
ma malenyo ngate ya fo made aish e ko asimi ka fugulan jengele no abi don kasola waite bode mo be deliga te son ça allait boulale de wulu quoi e manga foi fo ale ma ale de ale parfait no de ayi défaut tale asimi goitala mo manga foi fo ale ma ni fem fo ale asimi ma uba sunguru baba ka fe ma drebeta kasola c'est dire que ni fali donna li dunna te binyi mi blé ni ko noloma ma ko chine kele abolo kurule me se foka duguje asiminta kerodi tunduru fanga eh non c'est le président le plus bête quoi que j'ai jamais vu donc ko imbo chugalla nunu fle obe ku fara ngo ma dugo mo wala de ne nunu be fara ngo ga dongo don et asimi be obligé ka dialoguer ni nunu yi ici ko tala ni bakite dialogue be bamako be be bamako be teke sa konte dialogue asimi be ka dialogue ni tero yere asimi be war de duruma dugula mo ga mun fa asimi te négocier asimi yo négociation kalate asimba ke ale yere de ka intérêt la te ale be ka mo ga mun me négociation ne fa asimi te koke bon voilà les problèmes ka nunu bela ni bara min keta imam diko ma sonde aw kana tabo ka ta vidéo ke kabata chekoroba neni imam diko baka sokona mogo lebe imam ngole ko na représenter ne be ko kelen ngan don ni imam diko sona dongo do kabe nunu représenter asimbe obligé ka dialogue ni imam yi ora pouvoir kele fly nunte marfa bla foka dien wuli blé parce que ba do de ba to be la me abo renforcer le be ou bonne me mali fa bebi kobe kola ni nunu ni bira jaraka mo ya kedungu da asimi be kule ka migoro da kuga na ka dialogue ola ba foko boy imam diko ola ibe obligé ka Algérie di parce que imam na to te am o ko sara madi ave fo sebi wakati mi ka sabali mo ko bete kele imam diko fait tere ka sana fait kele billahi abolo asimi mo ko na imam gen ko na be ko fe ko fa nga bana non ye force wara di ci korobay ma neke nebe muna bi ni kuma mbe ka fobi ça doit vous donner à réfléchir ninganga obla ka réfléchir nini abutira dongo do ube fanga soro de awa to ube ni baradla neka ne bulo ko jugute ne ayira ula me ne bulo ko jugute pour moi ko jugute ne bulo ko jugute parce que ibuka wulu ni wa jakuma bole ngata imam digo dogalu damne san imam ma fo ko tero kana farali ka tero de ko kolu fe imam ko lui représenter où est le problème dans ça kuma be fle ambe do de kanga jamana la ka era ke jamana yi ta asima ka stratégie changer wallahi billahi ni be farali ngo ga dongo dum de toute façon France la ka plan fa yana avec imam nyede nous to be fe ka yada gal de ke président ko en ko na ka dum anga kuma en blanc orala ne ba dele mali surasi halala do fe aga fere ka fara ka simi gen tanga simi be solution te sur kelaina wallahi ni solution sur la ka shibon te kono atisi il connaît rien ay fembe tien quoi ne mo luadi ka shogal to premier ministre la anye mali dugu be libéré ka dasimi ma anana ke fadin sago ya kelew de ka moko blane ko nawke moko munu rebe kale asimi ko ta soutenir ka wardi do ma ka to ka doneni ka be disperser ka be ko do nyona wala saka sunguru baw ka ye batulu nyangu nonu muso ça dit que depuis batulu dona asimi ga villa faut ka asimi borongeli asimi kun borongeli do tellement asimi ko ta kun ko ka di bela jelenge ni asimi ali cheto yi kumbe jarabe ala depuis asimi dona batulu kola ka jelimangoya ka nagashi ka keko ka asimi ko ta jelimangoya a jelima ka goy ko wulumusoni bobi hana asimi bora kare kuna billahi ali wulu ya yo bo wonchala a jelima ka gobi jena mainde batulu nyang fle obi jabi obi waru sorobi parce que asimi nga war peta ka daga sunguru bawma c'est la honte fadembe tarakatu mo fi manga musoko do ka carrière kono awa ka carrière chena pew
ala ka hakili ɲuman d'a ma nin de kun b'an bolo k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna Mali fɛn bɛɛ bɛ Faransi Italie Espagne Angleterre Amérique Canada ka wari ci nɔgɔya la bɛ Senweb application télécharger n'a ye Senweb application télécharger a bɛ ne Segu Tunkara ka corporate mode urgent dɔrɔn 10 € bɛ na o y'a yɛrɛ ta ye o kɔfɛ a b'a ka banque information bɛ da somɔgɔw bɛ Mali la Sénégal Côte d'Ivoire Cameroun a b'olu ka Orange numéro ta n'a wari ci a b'a sɔrɔ Orange Money na sur place donc n'a bɛ wari ci dɔrɔn Orange Money fɛngɛ a photo filɛ Senweb photo filɛ nin o de kun don a kan bɛɛ ciao